Ambalma Sherif la TV la jeba o mo fo ni islamia ka fo le no ala ka kishina ka hinana ka barka Allah taala digi ala ko ke ka anni aw bela jerena bo aw bismillah ka jamu ka mandi hukumu kon nala no dine baro mi jamu ka ina be wuli ka se ankara mo ma an ka ankara mo bismillah wala saka baro ke ni uye dine kuna fununa bi ani ankara mo ani ambalma ke bi nyon fe anga baro kon nala no ankara mo Usman Jabi ani ale de bina je ka bi dine baro ke nyon fe Usman Jabi askero beneno Bamako ma sigida duruna krenge nyala badara bugu kawfe ankara mo Usman Jabi yere aye aka kalon damne Bamako ya aka chekoroba fe no alama hinana anga chekoroba Sheikh Omar Jabi bolo aye Qur'ano kala ka aka kalan kun folo ke afe nafa bora kalan du bako na la Jabi la du jamane ko na doni dudu o kofe aye tama bereta kata doni nyini no fe aka tama ya ala se murtani jamana ka amado murtani fana doni dugue atara kata kitabu chama kala kata kalan keno dine kala skera ina islamia dine kala aye kalan chama ke murtani yeno ka Qur'ane kala fenfen be talike islamia gafi korowla aye ulu kala anga jamana be baraka ni gafi koromuni islamia dine hukumu konnala aye o kitabu chama kala murtani ko feno doni teba ala mi ke agarziga aye osoro asigna kana jamana kono bi askero beneno afasuma no imadiye akabara fana beneno dine la sema dine la sidema ka maukala ka wajuru ke ka dine baro bara aseme abera jamana konnala ani ale de bina je ka bi dine baro kenyo fe ngayani anga du baro konnala ame ankara mo bismillah ba fay ankara mo assalamu alaikum wa alaikum salam wa rahmatullah ko basi fo bash fatam lakan bi da ko nya fla fo kandi am fle baawma yani anga du baro kono alhamdulillah fa alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah ambe sherifu la je baw be la je l'info ken ngram ambe anga sherifu kefo no sherifu Usman Madan Haydara amani ala fi alaka shija ani kenya ani laban ko ni mala ko di annawma ya rabbana ya rabbi alaka nyaminantu Allah ya rabbana ya rabbi amboni ala fi ya rabbana kan jalna inshallah an yi fana be ifo ki wala nyano anga wele jabilla anga wele serima yan kumene bunyani karama kana anga wele jabi fana boye o bunya masini ki foka i wala nyano bi ame fe ka baro ke femi ka o wala ndai min nafaka bon ko sobe o islamé ni fen kadi ambulo amba ko islamé skili me femi ka no al istighfar kayya fanyini Allah ta'ala fe siginko kayya fanyini Allah ta'ala fe istighfar ye fen ni femi ni haramadin shi sika nyako kada ka dumudo ame kutaw kala ame koju kala do koju fana safne ka ko kaje o kayya fanyini Allah fe de anga nyingali folo al fumma ko al istighfar o ya arab kan wana kan nimma flika ya fanyina Allah ta'ala fe ka sigi ko ka ya fanyina la fe munde do islamia ka famuna ani islamia kiri jumendi naam بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله العزيز الغفار الحمد لله العزيز الغفار الحمد لله العزيز الغفار ذي الجلال والإكرام والصلاة والسلام على خير الأنام سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد أنكلين على التنو على ولين يمندون كان نما أن بركة نكشي تشامين على فيه أكوك دم فيه ولا كنتيجا نو سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم أنا سودون كيو أني أنو فتو باب بلا جلي فوكتاسي سردوما o kofe ankara ambe fuli la siyara ma kosobe insha Allah iko istighfar anga bi wala ndabe istighfar deka al istighfar awalan هو الستر عليه كفن كالسترة وتغطية الذنب كفن السترة أني كجرمود دتو بالعفو إني على كيافي نافر استغفار ويكا جونك على يافدلي كعلى يفدل الجمنة يبي وليا دودك مين من دي علي يبي على يفدلي دون بويه على تعريفه كمي هو الستر وهي كفن كالسترة وتغطية الذنب أني كجرمدته بالعفو ني على كيافي نعم ودي استغفاري ان شاء الله كيرج من اسلامي كيرج من دي اما الاستغفار اسلامي كيرج من دي علما حكمه الاستغفار هو انه مطلوب في كل وقت علي من واتي بلا جلي علي كيريف او اني من واتي بلا جلي جونكا على يافدلي
ka ala yafa deli nka waati dɔw la silamɛya b'a kɛ wajibi ye nka waati dɔw la mubahu don nka waati dɔw la a ɲininen don wajibi a bɛ kɛ wajibi waati jumɛn waati min na ni jɔn ye ala kota n'i ye jurumu kɛ a bɛ k'i ma wajibi ye nka ka ko ala kota ɲɛ istighfaru kiri ye a kanunen don fɛn kanunen don silamɛya ye kiri min da ale ma inshallah. I bɛ se ka mun de fɔ an ye a fusamantiyaw kan fusamantiya min b'a la kuranɛ ye min fɔ an ɲɛ la hadisaw ye min fɔ an ye istighfar yɛrɛ fusamantiya la i bɛ se ka dɔ fɔ an ye o la. istighfar fusamantiyaw ale fusamantiyaw ka ca fo ka se a dan na annaha ibadatun jalilatun tamhu dhunuba ale fusamantiya ka bon istighfaru ye bato min n'a ka bon fo ka se a dan na ale ye bato min n'a bɛ jurumu jɔsi ka jurumu k'a jɔsi a fusamantiya dɔ fana ye annahu sunnatul anbiya'i wal awliya'i was salihin istighfaru afsamantiya do fana nabi ɲuman ani kiraw olu ka sunna do ina fɔ qur'ana bu o la kalan cogo min na ako wa ya qawmi istaghfiru rabbakum summa tubu ilayhi nabillahi hudu ko k'a ka mɔgɔ ma ko y'an ka mɔgɔw ko ayi ala yafa deli o kɔfɛ a ka tubi ka sigi ka tara ala ma ni ya afsamantiya dɔw ye afsamantiya dɔw fana bɛ nabillahi nuhu fana b'a fa a ka mɔgɔw ye fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghafaran ay aw ma yafa deli aw ma kɛra aw ye yafa ba ye ala tila k'a fɔ tuguni ko wala wannahum idh ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما ولو أنهم كنوا يركون تونيو جاءوك نونا كتري على كرما فاستغفروا الله على كرما نونا كتري على كرما فاستغفروا الله وعلى يفدلي واستغفر لهم الرسول وي على كرا صلى الله عليه وسلم بلك على الدين وي لوجدوا الله توابا رحيما ala ye tubi minani masaye rahiman hina fana masado suratul nisa'i aya 60 ani aya 8 annafa do fana istighfaru nafa do fana annahu min sifatil muttaqin ala ni serne baw ma minum bisalani uluka mangutu de istighfaru annahu mu'jibun li rahmatillah istighfaru fana ma wa bi istighfaru ke abi ala kanu abi ke ko osoro annahu yurisu mahabbatallahi lil abdi ma wa bi istighfaru ke ka chaya abe ala kɛ k'i kanu ala yɛrɛ de bɛ istighfaru kɛba ala de b'o kanu i n'a fɔ wa madhu Allah lil ahli al istighfar ala ye istighfaru dunke ala ye olu tanu ako wabil asharihim wabil ashari hum yastaghfirun ako ma minun be wuli su dugu tlama fe ka ala yafa deli atla ka fatun ko wal mustaghfirina bil ashar ma minun be wuli su dugu ma tlama fe ka ala yafa deli nin bela jelenya anafa doy ya ibse ka kira fana ye fɛn dɔ fɔ an ye istighfar kan wa sallallahu alaihi wasallam ala kira sallallahu alaihi wasallam ala kira fana ya alakale kishi nama ba ala kira abi hurairah de hadisa in lakale ako ale ala kira sallallahu alaihi wasallam ako ale bi ala yafa deli don kono ka ca ni siɲɛ 70 ye don o don ale ala kira yɛrɛ a bɛ ala yafa deli ka tubi ka segin ala ma k'o ka ca ni siɲɛ 70 ye ala kira y'o o lase a ka hadisa la sallallahu alaihi wasallam nin bɛɛ lajɛlen ye istighfaru nafa dɔ ye ala kira n'a ka kira a n'a ka nabi ɲumanya ko ale bɛ ala yafa deli a bɛ tubi ka taa ka segin ala ma don n'a ka ca ni siɲɛ 70 ye istighfaru filɛ nin ye ala tilala k'a fɔ tuguni ko wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun ako ka tan la jaba fi ka ala kira to ancela ako har ala kira talen ko fe hakilla sigi ni ala bo odi amo ako atan la daba fi ma dama nambi ka istighfaru fo ala ko ka tan la daba fi istighfaru ni bella jelen an nafa doy ni ani istighfar fu samantiya don ana nafa ma min be istighfaru ke ka chaya absega mun la satiki ma jin ani lahara Allahu akbar ma min be istighfaru ke ka chaya
caya a bɛ se ka fɛn min lase o tigilama ma dɔnnibaw ye min fɔ a ko sababun li husulil khayrati a bɛ hɛrɛ bɛɛ lajɛlen sababuya hɛrɛ o hɛrɛ ni jɔn b'a ɲini istighfar b'o bɛɛ lajɛlen sababuya sababun li nuzulil matari sanji ni sanji ko gɛlɛyara istighfar bɛ kɛ sanji ko sababu ye a ko sababun li dhurriyati a ko sababu dɔ fana ni maa min ni den ko gɛlɛyara den ti e bolo a cɛ mana muso mana n'i tora ka istighfar fɔ ka caya n'i tora k'a fɔ ka caya waati bɛɛ lajɛlen ala b'i sɔn den cɛman a b'i sɔn a muso mana a b'i sɔn ni gɛlɛya fana b'i la nafoloko gɛlɛya b'i la n'i tora ka istighfar fana fɔ ka caya ala bɛ o nafoloko gɛlɛya ala b'o o wuli ka bɔ i la i n'a fɔ kuranɛ b'o o kumakan tiɲɛtigi an bolo cogoya min na nabilahi n'u b'a fɔ a ka mɔgɔ istaghfiru rabbakum a ye ala yafa deli innahu kana ghafaran o yafa deli kosɔn innahu kana ghafaran a b'a sɔrɔ aw ma ye yafa deli an ma ye yafaba ye yursilu sama alaykum midraran o yafa deli kosɔn ala bɛ san caman bɔ sango la k'o jigin aw kan wa yumdidukum bi amwalin a b'aw jidi bɔnaw na bi amwalin ani nafolo bi amwalin a b'aw jidi nafolo la o banina ani den cɛmaw wa yaj'al lakum jannatin o kɔfɛ a b'aw sɔn arjana la wa yaj'al lakum jannatin a b'aw sɔn naagow la a b'aw sɔn n'a ye sɛnɛfɛn fɛn kɛ ala bɛ sɛnɛfɛn ye ala bɛ barika don a bɛɛ lajɛlen na wa yaj'al lakum anharan a bɛ tila ka aw a ka kɔɲɔw k'olu fa k'aw so kɔw la ni kuranɛ in ye nin tiɲɛtigiya istighfaru ye nin nafa a bɛ nin nafa bɛɛ lajɛlen se hadamaden ma a bɛ hadamaden ni gɛlɛya b'i la ala bɛ gɛlɛya wuli ka bɔ ni denko hami b'i la n'e bɛ ka jɔrɔ ni denko ye n'i bɛ to ka astaghfirullahi fɔ ka caya su ani tile ala bɛ denko hami ala b'a wuli n'a y'a sɔrɔ muso ko hami b'i la ni tora ka istighfar fɔ ka caya ala b'o wuli n'a y'a sɔrɔ e ni ala yɛrɛ cɛ man di ni tora ka astaghfirullahi fɔ i bɛ to astaghfirullahi fɔ la fo i bɛna ala ka diyaɲɛ sɔrɔ n'a y'a sɔrɔ e mago bɛ nafolo de la don o don bi man di sini man di i tɛ nasɔngɔ sɔrɔ n'i tora ka istighfar fɔ k'a caya ala bɛ daw yɛlɛ ye fo i yɛrɛ bɛ kabakoya istighfar fɔli nafabaw de b'a la nafa min ni hakɛ t'a la n'an tɛ se ka dan fɔ la i bɛ se ka dɔɔni de fɔ la nka maa si tɛ ka dan fɔ istighfar fɔ ni nafa la yala istighfar ani tubi o ye ɲɔgɔn sɔrɔ cogo di n'i ko ala yafa ma i bɛ tubi de ka langoloya ka bɔ i ka jurumu na n'i ma tubi ka segin i bɛ tubi n'i ko ala yafa ma i bɛ tubi ka segin ala ma ka bɔ i ka jurumu na parce que n'i ko nabilahi hudu y'o fɔ ko ya qawmi istaghfiru rabbakum summa tubu ilayhi ko a ye ala yafa deli n ka mɔgɔw o kɔfɛ a ka tubi ka langoloya ka bɔ a ka jurumu na tubi yɛrɛ fana shartu de b'a la i bɛ nimisa ka bɔ waliya kɔrɔ parce que n'i ko ala yafa ma e bɛ waliya min kɛ n'e ma tubi ka bɔ o la a bɛ komi i ka istighfar fɔ nafa foyi t'a la ni maa ye ala yafa deli ala yafa ma i bɛ baara min kɛ i bɛ tubi ka bɔ o la ka langoloya ka segin ka taara ala ma n'o kɛra i ye istighfar min fɔ i b'o nafa sɔrɔ ala fɛ o kɔrɔ tu astaghfirullah ni dalafɔli dɔrɔn tɛ dalafɔli tɛ kɛwale ka tugu ani kɛwale de bɛ tugu ɲɔgɔn na kɛwale ye jumɛn ye ka tubi a nadama ala ma fata ka tubi i ka waliya kɛlaw la li an la yauda ila dhanbin k'a fɔ n tɛ segin n ka jurumu kɛlɛ ninnu fima fiyewu fima baqiya min umri fɛn min tor'i si la i tɛ segin i ka jurumu kɛlɛ ninnu ma i bɛ tubi ka bɔ a ma ka sɔrɔ ka ɲɛsin ala ma k'a fɔ ala yafa ma ala bɛ i ka tubi minɛ ni an ye istighfar nafa dɔn k'a dɔn a bɛ fusamantiya minnu de ye maa min ka istighfar man ca wala maa min yɛrɛ tɛ istighfar kɛ maa min tɛ yafa deli ala fɛ kɔlɔlɔ dɔ b'a la wa kɔlɔlɔ jugumanba conséquence ba de b'a la maa o maa tɛ ala yafa deli waati bɛɛ lajɛlen maa o maa tɛ istighfar fɔ waati bɛɛ lajɛlen conséquence ba de b'a la a conséquence dɔ bɛ se ka kɛ jumɛn ye a bɛ se ka don jɔn ni ala cɛ a bɛ jɔn ni ala cɛ tiɲɛ a bɛ se ka gɛlɛya banbaliw bila i la bamananw bɛ fɛn dɔ fɔ ko n'i ye hakɛ mɛnɛ ye k'a taara bɛrɛkɛrɛ tigɛli la parce que hadamaden mana kɛ cogo o cogo i bɛ jurumu de kɛ su ani tile waati bɛɛ lajɛlen e kan ka ala yafa deli ala yafa ma su ala yafa ma tile o ye kiraw ni nabi ɲumanw ka cogoya de ni e min ma ala yafa deli a kɔlɔlɔ tan tɛ a kɔlɔlɔ b'i nɔfɛ a sumayara o a teliyara i bɛna kɔlɔlɔ ye o tɛ fɛn dogolen an b'a ye tasawufu mɔgɔw fana fɛ yen tasawufu taasira bɛɛ lajɛlen surtout wiridutigi ninnu bɛɛ lajɛlen u bɛɛ lajɛlen sinsinnen don istighfar kan u bɛɛ lajɛlen ka wiridu la u sinsinnen don istighfar kan istighfar fanga bɛ u bolo kosɛbɛ istighfar bɛ tasawufu karamɔgɔw bolo cogo di istighfar bɛ tasawufu karamɔgɔw bolo olu bɛ fɛn bɛɛ daminɛna ale de fɛn o fɛn bɛ yen ni maa b'a ɲini fɔlɔ jɔn bɛ ala ka yafa de ɲini
ni ala yafara joma hera bela jelen soro dadio ye ni jon ye ala ka yafa ɲini ka ala ka jɛn sɔrɔ ka ala ka diɲɛ sɔrɔ ala ka diɲɛ dunti sɔrɔ fo waati bɛɛ lajɛlen i ka jɔ ala la i ka jɔ ala ka dala ka ala yafa deli ala yafa ma nimisara n bɛ waliya minnu kɛ i ka yafa ma i ka tuubi ka langoloya ka bɔ o la jɔn ti ala sɔrɔ fiyewu fo i ka ala yafa deli k'a ɲini ala fɛ ala ne bɛ waliya minnu kɛ i ka yafa ma ala ni i ye ala ka diɲɛ sɔrɔ i bɛ sɔrɔ ka da sɔrɔ ka don ala ka da fɛ inshallah o ye tasawufu karamɔgɔw fɛ yen nɔ bi an bɛ diɲɛ don min na ala kotaw ka ca bon sifinnakaw fan fɛ kɛrɛnkɛrɛnya la e bɛ se ka mun de sɔrɔ k'a fɔ sifinnakaw ye walasa u bɛ se k'u sɔgɔ istighfar la cogo min na n bɛ min fɔ sifinnakaw ye sifinnakaw u ka siran ala ɲɛ u ka ala dɔn u ka tuubi ka langoloya ka bɔ u ka jɔmu na waati bɛɛ lajɛlen i k'a dɔn an bɛ ɲɛnamaya min na fɛn dɔ b'a kɔfɛ jɔn o jɔn bɛ yen n'i tɛ ala yafa deli i tɛ ala ka diɲɛ sɔrɔ ala mago bɛ maa min bɛ waati bɛɛ lajɛlen jɔ ala ka da la ala yafa ma ala b'o fɛ ka tɛmɛ danfɛn bɛɛ lajɛlen kan o ka di ala ye ka se hakɛ la maa si tɛ da don o la n bɛ min fɔ sifinnakaw ye waati bɛɛ lajɛlen istighfaru a y'a kɛ a ka dalagɛsɛ ye waati bɛɛ k'a fɔ gɛlɛya bɛ na nin bɛ na n'i bɛ istighfaru kɛ ala bɛ i kisi nin bɛɛ lajɛlen ma ala bɛ daw yɛlɛ i ye i tɛ da yɛrɛ min jigiya o bɛ se ka min istighfar fana ka hakɛ dɔ ta a la yala sariya ye fɛn fɔ an ɲɛ la hakɛ b'a la wa k'a fɔ ko don o don n bɛ istighfar kɛ nin hakɛ in na wala hakɛ ko istighfar la sariya ye fɛn fɔ an ɲɛ la sariya ye fɛn fɔ ala kira yɛrɛ an ye hadisa dɔ lakale sa abi hurayra de y'a lakale radiyallahu anhu qala sami'tu rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu wallahi inni لأستغفر الله وأتوب إليه في اليوم أكثر من 70 مرة أبي هريرة دي حديثين لك كو على كرا يا كلي كو على كرا كابي على يا فدلي كتوبي كسجي على ما دون كونو كاتشاني شين كمي كاتشاني شين بيونوفلا استغفر الله كاتشاني شين بيونوفلا وبا يلا كافو ما كجاتي دوتا على بات استغفار فلا ويلا على كرا الله صلى الله عليه وسلم بس على كرا حديث دو فنا بي على كرا بافدوني كابي استغفار فو دون katani siyen kɛmɛ donc ko ka jate dɔ t'a la i n'a fɔ sufi karamɔgɔw bɛ jate di mɔgɔ ma wala i bɛ taa dɔnnikɛla dɔ bɛ fɛ a bɛ jate dɔ di ma sunna yɛrɛ ye alhamdulilayi o la kɛra sunna yɛrɛ dalilu b'o la an b'a dɔn jama fanba ye an funankew ani an balakaw an balakaw fana i bɛ se ka mun de furu fana istighfar ko la n bɛ min fɔ an balakaw ye u k'u hakili to istighfar la ka ala yafa deli waati bɛɛ lajɛlen a bɛ daw yɛlɛ hadamaden ye hadamaden tɛ da yɛrɛ min jigiya gɛlɛya caman bɛ musow bolo furu kɔnɔ ani gɛlɛya caman bɛ musow la u sigiyɔrɔw la n'u bɛ ala yafa deli waati bɛɛ lajɛlen n'u bɛ ala yafa deli waati bɛɛ lajɛlen ka ala ka diɲɛ sɔrɔ ala b'o gɛlɛya ninnu bɛɛ lajɛlen wuli ka bɔ o la istighfaru maa o maa b'a fɔ waati bɛɛ lajɛlen i bɛ ala ka diɲɛ sɔrɔ i bɛ ala ka yafa sɔrɔ wa fana i bɛ kanu sɔrɔ ka bɔ ala yɔrɔ inshallah ladilikan jumɛn b'i bolo k'a lase an filɛbagaw bɛɛ lajɛlen ma sisan istighfar nafa ani istighfar fusamantiya la ani istighfar bɛ se ka fɛn min lase mɔgɔ ma diɲɛ hɛrɛw ni lahara hɛrɛw la ladilikan min b'an bolo k'a ɲɛsin an filɛbagaw ma an bɛ bɛɛ lajɛlen wasi ani istighfar fɔlen i n'a fɔ ala yɛrɛ y'an yamaruya ni min ala ko wa ma kana Allah liyu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allah mu'adhibahum wa hum yastaghfirun a ko ala t'an ladaba fiyewu ala t'an ladaba fiyewu ka ala kiran to an cɛla ala kira talen kɔfɛ a ko a t'an ladaba maa dama n'an bɛ istighfar fɔ ala ko an ma ko ni denko banna k'an ka istighfar fɔ ka ala bɛ den d'a ma a ko ni gɛlɛya banna k'an ka istighfar fɔ a bɛ gɛlɛya wuli ka bɔ an kan a ko ni an mago bɛ sanji yɛrɛ fana an ka istighfar fɔ ala bɛ sanji ɲuman di an ma sɛnɛfɛn minnu n'an b'a kɛ a bɛ barika ni hadamaden y'o dɔn ni ala yɛrɛ y'an wasi a k'an bila o la an b'an cɛsiri istighfar fɔli la gɛlɛya caman b'an kan ala b'an dɛmɛ ka o wuli ka bɔ an kan an tɛ hɛrɛ minnu jigiya ala b'o olu di an ma ni jɔn ye ala ka diɲɛ sɔrɔ dɔrɔn i ka laɲini ala b'i se a ma inshallah an bɛ ala ta an ka laɲini ala ka an se a ma nɔgɔya la yan'an ka bɔ baro in kɔnɔna la dakuruɲa laban jumɛn b'i bolo ani ka dugawu kɛ an ye dakuruɲa laban b'i bolo n bɛ aw yɛrɛ fo k'aw wale ɲuman dɔn k'a ɲini ala fɛ ya rabbana a ka baara yɔrɔ ala ka barika don a la ya rabbana ala k'a yiriwa ya rabbana shirifiya ala ka sijan ani kɛnɛ ani labanko ɲuman ala k'o di an n'a ma ya rabbana an bɛ bɛɛ lajɛlen fo o de y'an ka dakuruɲa laban inshallah
شاء الله. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق صلاة تفتح لنا بها أبواب الخير والرضا والتيسير وتغلق بها عنا أبواب الشر والتعسير وتكون لنا بها وليا ونصيرا. أنت ولينا ومولانا فنعم المولى ونعم النصير. اللهم ارزقنا السكينة في قلوبنا والسعادة في بيوتنا والصحة في أبداننا والبركة في أرزاقنا. صل سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. istighfari ka yafa ɲini Alahu Taala fɛ, yafa ɲini Alahu Taala fɛ o ye hadamaden, o bɛ ye hadamaden ka yɛrɛma jigin ko fɔ, o bɛ a ka jɔn sɔnna ko fɔ k'a dɔn ko n donna Ala gasi la, ne ye jɔn de ye, wa n bɛ yafa ɲini min fɛ o ka bon o bɛ ne ni san cɛ. Yafa ɲini ka di Alahu Taala ye kosɛbɛ. Ni maa ye yafa ɲini Alahu Taala fɛ, a nafa bɛ segin ka na e yɛrɛ de ma, e min bɛ ka yafa ɲini diɲɛ ani lahara. I n'a fɔ an karamɔgɔ bɔra ka kuranɛ ayaw ni hadisaw caman fɔ an ye min bɛ Ala yafa ɲini nafa fɔ. Astaghfirullah fana ti dala fɔli ye ten dɔrɔn k'a fɔ astaghfirullah astaghfirullah k'a ba kelen kɛ k'a ba fila kɛ, laɲini ti o dɔrɔn ye. Laɲini ye de ka istighfar kɛ ni farikolo yɛrɛ, i bɛ yafa ɲini tuma min na i b'a fɔ ko kelen min kɛ o b'a sɔrɔ i nimisara ka bɔ i ka kɔrɔlen kelenw bɛɛ lajɛlen na. I ye layidu di Ala ma k'a fɔ ko i bɛ ka yafa ɲini Ala fɛ ko min kɛli la k'i tɛ segin a ma tuguni. O kɔfɛ n'i ye Ala yafa ɲini, Ala bɛ yafa i ma. Jurumu mana bonya cogo o cogo ni nin sariti ninnu dafara, jurumu ti bonya. Ala ka yafa, hinɛ a n'a ka yafa o ka bon ka tɛmɛ an ka jurumu kelenw bɛɛ lajɛlen kan. O kama an k'an sɔgɔ astaghfirullah fɔli la, an k'a fɔ ka caya, an k'a kɛ an taala ye. Ala kira yɛrɛ min ka fisa ka tɛmɛ danfɛn bɛɛ lajɛlen. Ale min tɛ Ala kota, a ma deli ka don Ala gasi la, nka ale ni a ka kiraya a n'a ka muhamadiya n'a ka ahmadiya sallallahu alaihi wa sallam, ale yɛrɛ ko k'a bɛ yafa ɲini Ala fɛ min ka ca ni siɲɛ 70 ye. Anw minnu ye jɔn jurumutɔ ye, anw kan ka kɛ siɲɛ joli? An kan ka an ka ɲɛnamaya bɛɛ lajɛlen de bɛn a ma. An bɛ Alahu Taala deli Ala ka an kɛ Ala yafa ɲinibaga ye, Ala ka yafa an bɛɛ lajɛlen ma. Ni Ala yafara jɔ ma ka ban dɔrɔn, i ka diɲɛ hɛrɛ ani ka lahara hɛrɛ a bɛɛ lajɛlen dayɛlɛ la. Nka ni Ala dimina maa min kɔrɔ, Ala k'an kisi, o de ye balaw ye. Ala k'an kisi o balaw ma. An bɛ segin k'an karamɔgɔ fo, a Sheikh Usman Jaabi ka wale ɲuman a bɔra ka walanda nafama minnu di an ma nin waati kunkurunin kɔnɔna la. An bɛ a fo dɔnni min ni Ala kelen bɛ k'a kalifa la, an bɛ Alahu Taala de dɔnni, Ala k'a jidi ka barika don dɔnni na. A bɛ ka lakalani minnu kɛ, Ala k'a kɛ nɔrɔ ye, k'a don Ala k'a don a kɔ la, k'a don denbaya bɛɛ lajɛlen na. An b'a fo k'a wale ɲuman, ka dugawu kɛ a ye, ka dugawu ɲini a fɛ, ka segin k'aw yɛrɛ fana fo k'a wale ɲuman. An tɛ segin, an tɛ ɲina aw foli la, k'a da kan n'i y'a mɛn diinɛ baro aw de don, aw minnu tɛ sunɔgɔ, aw minnu tɛ sɛgɛn fo aw ka diinɛ baro k'aw sigi k'a makɔnɔ, ka jɛmukan ninnu bɛɛ lajɛlen lajɛ waati bɛɛ la, jamana in kɔnɔ ani jamana in kɔ kan. An bɛ Alahu Taala deli an ni aw ye, Ala ka sigida nataw yira an ni aw bɛɛ lajɛlen na. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. مثلي